بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الكائل في محكم تنزيله إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ثم الصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين ambade intervestir flala jebao malikono malikoka kaufu ka wale nyumado sangani wati okanyama dalila ni ejemu kan kirenkireni telesiri fla sanfe sangani sanga na watu sira komi masayra ko taka qur'ana kono ko ka adama diun hakli jigi ale ka dumbaula ola ambe alakira ademuso sanuma ani adusukuna fereni anyejoro ani afarukolo do Fatima Zahra aleka bangeli ambi okalo kono anye welebla Fatima akanumba doma akagaribu doma akagaribu amodun ka garibu doma mi sigaro benendo Bamako maya adonindo Sheikh Ayuba Sankare la selikela do kalanden karamoko do jamakulu tigi do munu la benendo kala kira somogo uka do nyanamaya ko bonya ambe foli dakurunya ambo di ama yani anka do jemuka nyira kono ankaramogo assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh goro basse Cheikh Adam sotigu basula kalandio rasula jenyombe basse basitira la alhamdulillah malatan bismillah inshallah alhamdulillah ankaramogo khadim shirafa alika foli koma segine amena do alakira ka du kono duma musani dumi amina baroke alakira demuso mamusani demuso mi musani musomi Fatima alayha salam ankaramo joni de Fatima yi amba me chukomina Fatima jondo bokolo la bagero la seka do fanyola ama fa'uz billahi samil alim min sharri shaytanir la'in rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ba'da assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum salam Cheikh Adam ami ala tonu ka ala walimando ka barkada ala min sona ka ni kalo bayin ko yira kenenala no de Zahra ka kalo kisin ne ma chama no ala in fi ako ke dan fo la so hedama ka no de Muhammadul Mustafa chemi ni kala fa ala be kife wani bana la sigata ala be bela ana so dinge sanuma so dinge minu ni ala kira ko ale ma saranyini manto in fe ka ke ale bono fe ka u kanu ka tugula o de ale ala kara ka chide an sarai ina fo qur'ana ya fa chugomi kul la as'alukum alayhi ajra illa al mawaddata fil qurba ko Muhammadu masaranyini i manto fe i ka chide an sarala mais sarami ni ala mako bala jombolo ni me fe ka a réclamer ou la lahara jodo o de ka ke ala kara bono fe ka tugula Allahu akbar dan fla ala kara dimso sanuma o ka kalo de la no de Fatima yi Cheikh Adam ni nyingali ke ko John ye Fatima yi Fatima tse ka foka ba akala ko mi ala kara ko be chogo mi ambolo ni kibe ala kara ko nyafo ina fo qur'ana ya fanye chogo mi kullu kana al bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada ko Muhammadu ni dien kalamu ni dien yirisu bekala kalamu ka dien babbe faranyo kan ko ke dabai ko be ala ka kuma kan sebe babi jaka bampu kalamu be bampu o ma se ala ka kuma clanche ma fo okoro ala ka kuma kan ye joni doni bako mi fanye o de Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sino ni qur'ana do yoro ni kelen do be dabata o ma se jen kalam be maw le qur'ana be sebe ka ban sansa ma ala ka kuma kan de o de ala krai o koro ni jen doni baga be fara nyoka
k'u ka kuma alakira la diɲɛ dɔnnibagaw bɛ dɛsɛ ka dan yɔrɔ min o yɔrɔ de b'a daminɛ alakira la o waati donc n'i ye diɲɛ dɔnnibaga bɛɛ fana fara ɲɔgɔn kan k'u ka kuma Fatima la dɔnnibagaw bɛ dɛsɛ ka dan yɔrɔ min ka sɛgɛ k'a fɔ ko anw tilala pewu Fatima ko la o waati de Fatima ko b'a daminɛ yɔrɔ la parce que mɔgɔ minnu a ma dɔn mais dɔnnibagaw ye fitinin min fɔ an ye dɔrɔn an minnu de fitinin fɔ dɔrɔn k'a faamu sinon ni an ko k'an bɛ Fatima jɔn ye Fatima ye i b'a daminɛ ka di alakira de la jɔn ye alakira ye donc n'i k'i bɛ alakira fana ɲɛfɔ f'i ka don alako fana badigɛn kɔnɔna la mais dɔnnibagaw ye fitinin min fɔ an ye an minnu de fɔ ka tɛmɛ dɔrɔn donc n'i ko Fatima ye jɔn ye an b'a f'i ye kuma lasurunya bolo ma dɔrɔn ko alakira denmuso don n'i ko Fatima ye jɔn ye an b'a f'i ye ko Khadijatul Kubra k'o denmuso don Khadija ye jɔn ye alakira furumuso fɔlɔ a ye muso fɔlɔ min furu ka kɔn bisan ye ka cidenya ye Fatima ba ye o de ye n'i ko Fatima ye jɔn ye an b'a f'i ye muso min jɔla alakira ka défenseuria kɔrɔ k'a ka nafolo bɛɛ di kira ma an b'a fɔ k'o den de ye Fatima ye muso min ni alakira ko a ma ko lawla malul Khadija wa sayfu Ali lama kama haza din a ko ni an ba Khadija ka nafolo kun tɛ ani Seydina Ali ka bamuru ko diinɛ kun tɛ jɔ o Khadija min y'a ka nafolo di kira ma de o denmuso de ye Fatima ye n y'a faamu Bilikisɔ nin bi ma lakunu Fatima ko la o b'a yira k'a fɔ jɔyɔrɔ bi a la siga t'a la Ala yɛrɛ yɔrɔ Ala yɛrɛ ka kanu ani Ala yɛrɛ ka bonya a y'o min ɲɛsin Fatima ma dɔ fɔ an y'o la alhamdulillah Cheikh Adam Fatima ye muso ye muso min kofɔla ka kɔn a nali ɲɛ Allahu akbar musoba minnu bɛ yen n'u kofɔla ka kɔn nali ɲɛ Fatima b'a la Az-Zahra salamullahi alayha yani Ala k'a di kira ma Ala ye kira bila fɔlɔ a ka kaliwa de kɛ kaliwa o jumɛn k'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ danfɛn bɛɛ la k'i ɲɛsin Alako yɛrɛ sɛbɛ ma a tun bɛ Alako la dɛ mais c'est dire k'i ɲɛma dogo danfɛnw na k'a yɛrɛ sugoleya ni Alako ye o y'a dɔn ko tile 30 o y'a dɔn ko tile 40 ala ye yata hal komi histoire de do donc an b'a fila bɛɛ fɔ mun kosɔn hakili k'a tata t'a la mais dɔnnibaga fanba ta la min na o de ye tile 40 kira tun bɛ ka Ala wele kuluwo la donc o Ala wele don o don an ba Khadija ale de tun bɛ to ka taa ni suntigɛ ye ani subiri ka taa di Alakira ma o kuluwo in na tile 40 kaliwa bɛna dafa don min Ala ko Jibirila ma don alijinɛ kɔnɔ i k'a filɛ yiridenw na yiriden min ka di ka tɛmɛ yiriden bɛɛ kan n bɛ fɛ i k'o ta k'o di Muhammadul Mustafa ma sallallahu alayhi wa sallam a k'a sun tigɛ n'a ye donc Jibirila y'o de kɛ kumalasurunya bolo ma ka na di kira ma kira ye sun tigɛ n'a ye kira ye Jibirila ɲininka a ko mais Ala ko n ka sun tigɛ ni yiriden ye Ala ka laɲini ye mun ye ni alabato tile 40 na ani ni sun tile 40 na 40 kɔrɔba de b'a la 40 o fana y'a damata walanda fana yɛrɛ ye i ne taara Ala ma ciden ci f'a ka 40 dafa n'a ma bɔ Isa la a bɛɛ ye san 44 de dafa Ala bɛ sɔrɔ k'o kɛ ciden ye 40 in fana ye gundoba de ye Ala yɔrɔ mais comme an t'o walanda kɔnɔ an bɛ Fatima ko la an bɛ tɛmɛ donc Jibirila ko a ma ko ya Rasulallah a ko Ala ko bi i ka alabato tile 40 a nafa ye fɛn kelen de ye dɔrɔn n'i taara bi i jija i ka gɛrɛ an ba Khadija la salamullahi alayha
donc kuma la sura bolo ma o de kɛla ni an ba Khadija gɛrɛsigɛ la a gɛrɛsigɛlen Khadija bɛ gɛrɛsigɛ Fatima la waati min n bɛ fɛ ka Fatima jɔyɔrɔ de f'i ye Ala yɔrɔ k'a ko a nali yɛrɛ ɲɛ Khadija gɛrɛla kira gɛrɛla Khadija la o de kɛla gɛrɛsigɛ ye donc o gɛrɛsigɛ in o y'a sɔrɔ Fatima Khadija ni Alakira sallallahu alayhi wa sallam o dama de bɛ baro kɛ o y'a sɔrɔ Maka muso bɛɛ yɛrɛ tigɛ an ba Khadija la ko munna k'a furula kira ma ko parce que fɛn t'a bolo fantan don kira bɛna tulonkɛ n'a ka nafolo de ye dɔrɔn o de kama donc o sabotage kan ninnu donc kala sababu ye Maka cɛw u bɛɛ fana y'u fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ muso ye k'u tɛ fɛ maa si ka gɛrɛ an ba Khadija la donc kira dɔrɔn de tun bɛ Khadija ka ɲɛnɛfin bɔ a la so kɔnɔ parce que Khadija isolé la so kɔnɔ a kelen de bɛ yen barokɛla t'a la tuguni donc a gɛrɛsigɛlen Fatima la kira tun bɛ bɔ ka taa balo ɲini donc kelen kira nana don a ka du kɔnɔ a nana sɔrɔ an ba Khadija bɛ baro 12 la kira y'i tuloma da a ɲɛ b'a la Khadija bɛ baro la mais Khadija kumakan de bɛ ka bɔ mais Khadija ni min bɛ baro la kira tulo t'o kumakan na kira ye waatinin kɛ kira sɔrɔla ka don an ba Khadija kan a ko Khadija a ko nin ye kabako ye dɛ a ko ne nana sɔrɔ i bɛ baro 12 la i ni jɔnni bɛ baro la Khadija ko kira ma a ko aljaninu leti fi batni a ko den min bɛ n kɔnɔbara la dɛ kira o de tun bɛ ka ne ɲɛnɛfin bɔ ni baro ye sabula a b'a dɔn ko ɲɛnɛfinen don e kira bɔra i ye waati jan kɛ i mɛnnen don donc ɲɛnɛfin min na n mako tun bɛ barokɛla la donc den tun bɛ k'an baro donc n'a kumana n bɛ k'a jaabi a bɛ kuma minnu fɔ n bɛ k'a jaabi Allahu akbar kira sɔrɔ k'a fɔ ko Allahu akbar a ko Jibirila ye n kibaruya la a fɔ ko den min bɛ na ko Ala y'a fɔ ye kana fɔ ni Muhamadu Mustafa ye ko den min bɛ e Khadija kɔnɔ ko muso don ko n'a bangela don min ko k'a tɔgɔ da Fatima ko sabula ko ne kira joli bɛɛ bɛna bɔ nin den in de la o de ye Fatima ye o ye k'a ko a nali ye a nalen fana Fatima ka sage-femme kɛra jɔn ye a lajɛ Ala bɛna bonya min kɛ Fatima ye Ala ye aljinɛ hɔrɔnmuso ani an ba Mariyama ani Asiya min ye Firawuna muso ye ani Isa ba n'o ye Mariyama ye ani an ba Hawa n'o de ye Adama furumuso ye Ala ye olu niw n'o farikolo fara ɲɔgɔn kan Fatima na don i n'a fɔ an filɛ kalo min na o tile 20 n'o de ye Jumada Thani tile 20 ye Ala ye aljinɛ hɔrɔnmuso fara olu de kan k'u kana kɛ an ba Khadija ka sage-femme kana kɛ mɔgɔ ye min bɛ se ka an ba Khadija dɛmɛ ni k'a yɛrɛ sɔrɔ tin na n y'a faamu muso tɔw bɛ tin min kɛ i ko Fatima jɔyɔrɔ de Ala yɔrɔ dɛ nin ye a jɔyɔrɔ dɔ de ye k'a sɔrɔ a ma na fɔlɔ k'a sɔrɔ a ma bange fɔlɔ donc muso tɔw bɛ tin min kɛ ŋuna ni kule muso aljinɛ hɔrɔnmusow ni an ba Mariyama ninnu bɛ ka tumana min na Khadija baro Khadija ko k'ale bɛ sɔmi yɔrɔ min na ale ɲɛ b'a la nɔrɔ dɔ poyila ka so kɔnɔ o nɔrɔ in poyilen fo ka muso tɔw tunu ale la sɔɔni dɔrɔn nɔrɔ tununa dɔrɔn ale ɲɛ b'a la a denmuso sanuma ye Fatimatu Zahra a bɛ bamunafini kɔnɔ Fatima na cogo filɛ ala ale Khadija yɛrɛ m'a dɔn Fatima nana cogo min mais ale kɔni yɛrɛ ye nɔrɔ poyila so kɔnɔ nɔrɔ tununa dɔrɔn ale ɲɛ bɛ Fatimatu Zahra la salamullahi ala k'a nafa n'a barika amina amina an bɛ segin ka n'i nɔfɛ an baden TV siri fila lajɛbaw an y'a fɔ a ye cogo min na ni an ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ ani an karamɔgɔ Ayuba Sangare Khadimi Surafa ani ale de bɛ ka baro kɛ Alakira ka du kɔnɔ Alakira ka du o de ye du sanuman ye o baro de ye baro sanuman ye an bɛ ka kuma muso sanuman kan a ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ Ala bolo yani a kana diɲɛ na a nalen kɔrɔ kɔ diɲɛ na Sheikh Ayub ka se kirayaw ma Mamadu ka kiraya Fatima yali Ala ye jɔyɔrɔ dɔ ta a y'o kɔnɔ fɛnɛ wa alhamdulillah Sheikh Adama ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ kɔnɔ kuranɛ aya caman de bɛ an bolo kuranɛ kɔnɔ minnu kumana Fatima jɔyɔrɔ kan kuranɛ min filɛ an bolo kuranɛ min filɛ ɲan bolo minnu kumana Fatima jɔyɔrɔ kan sura dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ko suratul insan sura des hommes Ala ye sura min dan adamadenya yɛrɛ kofɔli kan a ye adamadenya dan cogo di sura in bɛɛ kɔnɔ Ala bɛ na a bɛ na alul beitu ka aljinɛ kofɔ a kɔnɔ n'o de ye Fatima n'a denw ye
o ye jɔyɔrɔ dɔ ta Ala ye mais o jɔyɔrɔ in an ka thème to o nɔfɛ an bɛ an teliya joona o de ye kumana min na o yatima miskina ani kɛlɛkɛjɔn k'o ladumuni Ala ko bon a y'o ladumuni min kɛ ne yɛrɛ Ala ye alijinɛ garanti ta o ye fajazaahum bima sabaru jannatan wa harira Ala ko ye sabali min kɛ ni Ala ye ni Ala y'u sɔn alijinɛ la o sura in bɛɛ kɔnɔ Ala ye alijinɛ lakali de kosɛbɛ mais dɔnnikɛbaga bɛɛ bɛnna kan ko Ala ma alijinɛ hɔrɔnmusow ko fɔ a kɔnɔ Ala ma sɔn a ye alijinɛ lakali yiridenw bɛ yen pɔmuw bɛ yen nakɔforow bɛ yen jidumanw bɛ yen Ala y'a lakali k'a lakali i hakili bɛ fɛn duman o duman na Ala ko a bɛɛ bɛ alijinɛ kɔnɔ mais ni Ala bɛ ka alijinɛ lakali kuma o kuma n'Ala ye nin fɔ dɔrɔn a bɛ hɔrɔnmusow cogo la a b'a fɔ ko hɔrɔnmuso ɲumanw bɛ alijinɛ kɔnɔ mais Ala ma sɔn ka hɔrɔnmusow kofɔ a kɔnɔ Ala samɛra Fatima ma ko Fatima ka alijinɛ kofɔ sura don hɔrɔnmusow bɛɛ alijinɛ hɔrɔnmusow bɛɛ kuntigi de ye Fatima donc o kuntigi min bɛ k'a fɔ donc olu garadi tɛ se k'a fɔ tuguni Fatima garadi ka bon n'olu garadi o kama Ala ma sɔn ka alijinɛ hɔrɔnmusow ko fɔ sura in kɔnɔna na inchallah o y'a sura dɔ ye aya wɛrɛ la tuguni suratu nur la Ala ko fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuskara fiha ismu Ala ko so dɔw bɛ yen ale Ala jɛnnen don ale yɛrɛ Ala ka kofɔ olu sow kɔnɔ ja Ala tɛ kofɔ so bɛɛ kɔnɔ awɔ Ala ko so dɔw yɛrɛ de bɛ dugukolo kan ale yɛrɛ Ala de jɛnna k'a fɔ ale yɛrɛ Ala ka kofɔ ye wa jɔnni b'ale ale Ala kofɔ o ye maaw ye maa min bɛ ale Ala kɔsuma sɔgɔma ani wula kira ɲininkara ko ye so jumɛn ye ya Rasulallah so jumɛn de bɛ yen ni Ala bɛ kofɔ o so in kɔnɔna na riwaya bɛɛ la tafsir kitabu bɛɛ b'a fɔ n ye ko kira y'i bolo ɲɛsin Fatima ka so de ma ko nin so in de la ko Ala jɛnnen don ale Ala ka kofɔ ye o ye Fatima ka so ye Fatima jɔyɔrɔ ye yɔrɔ jumɛn ye kuranna kɔnɔ tuguni Ala ye bonya jumɛn di Fatima ma tuguni a bangelen kɔfɛ o de ye Fatima jɔla silamɛya musoya jigiya kɔrɔ don min kafiru nana o ko Isa ye Ala den ye kira ko Isa tɛ Ala den ye Ala ko a ma se ɲɔgɔn sɔsɔ la koyi sisan a bɛ min kɛ kira e ka bɔ ni furumuso ye u yɛrɛ ka bɔ n'u furumuso ye bɔ ni denw ye u ka bɔ n'u denw ye kira e ka bɔ ni yɛrɛbakun ye a ye taa silamɛya ni kafiriya a ye taa danga bin min ta ye tiɲɛ dɔrɔn Ala k'a ka danga bin o tigilamɔgɔ kan o don tafsir kitabu fɛn o fɛn y'i diya a bɛɛ lajɛ kira bɔra ni jɔn ye o don ko maa furumuso a fɔra k'a ka bɔ n'a muso ye a fɔra k'a ka bɔ n'a muso ye a m'a muso labɔ kira m'a muso si labɔ a ye Fatima de labɔ mais den a fɔra k'a ka bɔ n'a den k'a ka bɔ n'a den a y'a mɔdenw de labɔ n'o ye Hasan ni Hussein Allahu akbar k'a ka bɔ n'a yɛrɛbakun ye kira ye Ali labɔ mais Ala kun min na kira ye Fatima labɔ wa a furumuso bɛɛ dafalen kun bɛ yen o kosɛbɛ Ala kun mako tɛ kira furumusoya la o Ala kun mako bɛ o don Ala ka dugukolo ka jɔn min bɛ se ka silamɛya muso bɛɛ représenter o don Ala y'a lajɛ kɔrɔ ni tilebin muso si tɛ min bɛ se ka silamɛya musoya représenter o don ni Fatima tɛ o de kama kira bɔra ni Fatima ye o don Fatima jɔla kira furumusoya jɔyɔrɔ la ka silamɛmuso bɛɛ ɲɛji cɛ o don o ye Fatima jɔyɔrɔ dɔ ye Ala yɔrɔ la Fatima jɔyɔrɔba ye jumɛn ye tuguni Ala yɔrɔ o de ye kumana min na Ala ko subhanahu wa ta'ala Sayyidul Khudri de bɛ ka hadisa in lakali Sayyidul Khudri ko cogo di a ko kunna julusan inda rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko an ni kira kun sigilen don baro la ko cɛ dɔ nana ka na don k'a ɲɛsin kira ma k'a ko Ala kira ma ko n bɛ fɛ k'i ɲininka Ala akhbirni anil qawli llahi ta'ala azza wa jalla li iblis ko kumana min na Ala ko iblisa ma istakbarta am kunta minal alin ko kira n bɛ fɛ i ka n kibariya Ala ye kuma min fɔ sɛtana ma n'o de ye iblisa ye ko i kuncɛ bonya de wa walima i farala maakɔrɔtalenw de kan ko mais olu maakɔrɔtalenw ye jɔn ye Ala kira ni mɛlɛkɛw tɛ quoi n bɛ fɛ i k'o maakɔrɔtalenw fɔ ɲinɛ ko Ala kira ko cogo di sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko n balimakɛ n'i bɛ fɛ k'olu maakɔrɔtalenw dɔn a fɔlɔ fɔlɔ o de ye ni Ala kira ye
a filanan o ye Aliyu ye a sabanan ye Fatima ye ani Fatima den Hasan ni Hussein ninnu de tun ye maakɔrɔ talenw ye Ala kira sɔrɔ k'a fɔ ye a ko anw de tun bɛ Ala subahana fɔ kɛ ka sɔrɔ Ala ma mɛlɛkɛw dan a ma alijinɛ dan jahanama ma dan sankolo ma dan dugukolo ma dan anw tun bɛ Ala y'a yɛrɛ nɔrɔya kɔnɔna o waati anw de tun bɛ Ala subahana fɔ kɛ anw mɔgɔ duuru a ko kumana min na Ala ye mɛlɛkɛw dan Ala sɔrɔ k'a fɔ mɛlɛkɛw ɲɛna k'u ka subahana fɔ kɛ i n'a fɔ an fana bɛ subahana fɔ la cogo min ko mɛlɛkɛw farala an ka o cogoya de la ka Ala subahana fɔ kɛ k'o de kama kumana min na Ala ye Adama dan Ala ye anw nɔrɔ don Adama na Ala ko mɛlɛkɛw ma usjudu li Adama ko mɛlɛkɛw a ye sujudu bi Adama ye ko mɛlɛkɛ bɛɛ ye sujudu bi Adama ye illa Iblisa munna Iblisa bana Ala k'a ma ko istakbarta am kunta minal alin ma manaka an tasjuda li Adama iz amartuk istakbarta am kunta minal alin a ko Adama mun y'i bali ka sujudu bi an fa Iblisa mun y'i bali ka sujudu bi an fa Adama ye kumana min na ne y'i yamaruya k'i ka sujudu bi a ye yala i kuncɛ bonya de wa walima i kɛra maakɔrɔtalenw dɔ de ye donc Ala kira sɔrɔ k'a fɔ cɛ ye ko olu maakɔrɔtalen dɛ ko Fatima de kun ye ne yɛrɛ Muhamadu Mustafa ko anw de tun bɛ Ala subahana fɛ inshallah taala i ye Fatima jɔyɔrɔ dɔ ye Ala yɔrɔ la n'Ala sɔnna ma Sheikh Ayuba an bɛ segin ka na tuguni alhamdulillah an y'a fɔ a ye cogo min na halisa an bɛ Ala kira ka du kɔnɔ an bɛ kalo ba la n'o ye Ala kira denmuso sanuma Fatima Zahra ale bange kalo o la an ye maa wele maa min bɛ se k'an baro hakili sigi ni dɔɔni kɔnɔ Ala kira ka denbaya kan janko ni musoba in Fatima Sheikh Ayub Fatima yali a fa Muhammadu Mustafa a yɛrɛ ye a jɔyɔrɔ ani a kofɔli a ye dɔ fɔ an y'o la wa alhamdulillah ni ye kuranna lajɛ dɔrɔn kuranna b'a f'i ye ko ni Ala ye min fɔ dɔrɔn ni a kumana ale yɛrɛ Ala kan dɔrɔn a bɛ kuma Muhammadu Mustafa kan donc n'i ye kuranna fɔ cogo o cogo n'i ma kuma kira ka kuma fɔ dɔrɔn tɔ ka jɛni o kuma dɔ fɔ an y'o la kira ye mun fɔ Fatima ma a dan ye dɔrɔn kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ma deli ka wuli ka jɔ danfɛn si ye ka wuli ka jɔ ka danfɛn dɔ kunbɛn ko karisa natɔ don i lɔn ka wuli n k'a kunbɛn kira kun t'o kɛ a kun t'o kɛ ko parce que ko a ka bɔ a yɛrɛ bolo dɛ non Ala kun ye jɔyɔrɔ min d'a ma o jɔyɔrɔ kun tɛ kira permettre kira ka wuli ka jɔ danfɛnw ye danfɛnw de kun bɛ jɔ kira ye parce que ni kira wulila ka jɔ min ye e ka halaki de b'o la e ka kunnaja t'o la dɛ i ka halaki de bɛ sɔrɔ o la mais Fatima ma tɛmɛ fiyewu kira la ka kira sigilen to baro la hali n'a tɛna gɛrɛ kira la hali ni Fatima tɛmɛtɔ gansan don ka kira sigilen to baro la kira kun bɛ wuli k'i jɔ de fo Fatima ka tɛmɛ ka ban a tɛmɛtɔ a den kira kun bɛ k'u wuli k'i jɔ de Fatima ye sahabaw ye kira ɲininka ko mais ya Rasulallah mais munna i bɛ ka wuli ka jɔ Fatima ye i yɛrɛ den kira i b'o bonya bɛɛ di Fatima ma cogo di kira ko aw m'a faamu ne jɔ Fatima ye ne tɛ wuli ka jɔ Fatima ko parce que ko Fatima don walima ko n den don ne bɛ wuli ka jɔ Fatima ye de sabula ne ba de ye Fatima ye n ba don kira de y'a da la ko Ummu Abiha a fa ba denmuso in ko n ba don parce que don min ni jigi karila ni Khadija fatula ni Abdul Muttalib yɛrɛ fatula ni kira y'a san da ko amul uzni ko dusukasi san ko o don ka Fatima sito san 5 ko Fatima de jɔla ne ye ba jɔyɔrɔ la ka hakili sigi Khadijatu ni Abu Talib olu bɛɛ fatula san 1 Seydina Ali fa o de tun ye kira ka défenseur ye mun kosɔn Makakaw kana kojugu kɛ ka se kira ma an ba Khadija kun b'a ka nafolo di mais Ala nana kira lajarabi k'u fila bɛɛ fatu san 1
donc o waati embargo nana bin kira kan tuguni donc o embargo min bila kira kan e be ka ɲini k'i be faga i jigi be kɛ jɔn ye i masaw o donc kira bate a fate Fatima de jɔla kira ye bɛɛ y'a jɔyɔrɔ la a kun be kira hakili sigi a san 5 a kun be kira nɛgɛ fo ka kira la sunɔgɔ ala ka nafa ni musoba in barika Sheikh Ayub telela baro do waati la ko do ne baro ferele ni sito be baro to be yali Fatima yɛrɛ a kanunin dɔ ye a bonya yirali dɔ ye k'a ka denw ɲɛnamaya ka kɛnɛw sigi a tɔgɔ la maa minnu b'o kɛ o jɔyɔrɔ dɔ b'u ye hɛrɛla diɲɛ ani lahara wa alhamdulillah Sheikh Adam maa minnu bɛ Fatima ka kow ɲɛnamaya kira somɔgɔw ka kow ɲɛnamaya Imam Jafaru Sadiq ko ayo amrana rahimallahu man ahya amrana ko aye anw kira somɔgɔw ka donw ɲɛnamaya ala hinɛ maa bɛɛ la maa o maa sɔnna ka kira somɔgɔ ko a don dɔ la ɲɛnamaya ko ala ka hinɛ o la Imam Jafaru Sadiq o ye jɔyɔrɔ fitinin ye dɛ o kɔrɔ ni i sɔnna k'i yɛrɛ di kira somɔgɔw ma k'o ka donw ɲɛnamaya fɔlɔ Sheikh Adam i bɛ place fɔlɔ min sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ o de ye alul beitu yɛrɛ bɛ k'i jigi ye jigiba alul beitu ye jɔn ye kira somɔgɔw olu bɛ k'i jigi ye o bɛ k'i jigi ye kumana min na i kamana gannen don i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ ko la dɛ o de ye ni ala cɛba ye parce que ala yafala Adama ma ni olu de ye o kosɛbɛ Adama kamana gannen kumana min na ala ko a ma k'a kana yiriden dun a yiriden dun Adama bɛ ka ala yafa deli waati min Jibirila ko Adama ma ko n bɛna ala ka code secret f'i ye k'i b'a dɔn o ye jɔn ye ko a fɔ ala ye bi o a k'a kɛ Muhamadu kama ani Fatima ani Ali ani Hasan ni Husaini Adama y'o fɔ don min ala ye Adama laminɛ kɔrɔ Adama yɛrɛ ye kunanja sɔrɔ ni ninnu sababu ye kɔrɔ n'i y'o ka don ɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔ i bɛ kunanja sɔrɔ wa lahara jɔyɔrɔ belebele ye fɛn min fana ye lahara jɔ don o de ye an jɔlen ala kɛra ko maa si tɛ siratu tigɛ f'i ka ɲininka koba 4 na parce que ala de y'o fɔ kuranna kɔnɔ ko summa la tus'aluna yawma izin anin na'im a ko alikiyama jɔ don a ko n bɛna adamaden bɛɛ ɲininka ni ala ye nɛɛma kɛ ni mɔgɔ minnu ye ala kɛra ko la tazulu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'alu an arba'in a ko adamaden si sen tɛ da siratu kan lahara jɔ don f'i ka ɲininka koba 4 na an mako bɛ a kelen de la dɔrɔn ala kɛra ko an mahabbatina alal bait maa si tɛ siratu tigɛ f'i ka ɲininka ala kɛra somɔgɔw kanu na yala i y'u kanukɛlaw fɛ wa n'i bɛ fɛ ka siratu tigɛli nɔgɔya i yɛrɛ bolo dɛ kɛ ninnu fɛ i k'u ka donw ɲɛnɛmaya o ye don min n'u ka bangeli don sera i k'a ɲɛnɛmaya o ka dusukalisi don fana i ka sigi fana k'i dusu kasi o kɔnɔna na k'a fɔ ala kɛra somɔgɔ dɔ dusu kasi la ka bɛn ni den in ma ala a ma kɛ ne ɲɛnɛ ala ne seko ye nin de ye k'o yira ala la k'a fɔ a ma bɛn ne ma o ye ala kɛra ka don ala kɛra somɔgɔw ka don ɲɛnɛmayali wa i bɛ siratu tigɛ nɔgɔya la inshallah taala ɲɛnɛmaya cogo ka ca i n'a fɔ dɔ b'a kɛ kuranɛkala ye dɔ b'a kɛ ka wajuli kɛnɛ sigi dɔ yɛrɛ bɛ dumuni tobi ka di maaw ma wa maa dɔw yɛrɛ labɛnnen don ka ɲumanyaw kɛ mɔgɔ ye a cogo bɛɛ lajɛlen na hali maa dɔw bɛ maaw ka orange monnaie la yɛrɛ yɛrɛ ka bɛn a don a n'a waatiw ma nin bɛɛ ye barika ɲini ye ala ka n'an jɛ barika la nin don in barika ala ka don an na sirifuw hɔrɔnma ala ka dan kan Sheikh Ayuba telela baaraw don waati la kow don ka da waati yɛrɛ n'a cogo kan foli kan ani kuma kuncɛ kuma la alhamdulillah Sheikh Adam an b'an ba de fo n'o de ye Madame Haidara tanti Fatima Traoré parce que ni waati in sera ka kalo in jɔ fo ka s'a sali ma tanti bɛ wari min don Fatima ko la c'est des millions ale dɔrɔn tɛ dɛ karamɔgɔ musow bɛɛ u bɛɛ jɔlen don ni alul beitu ka don dɔ ye awɔ tanti Jara ale ye Seydina Ali ye awɔ tanti Aisha ale ye Imam Hassan ye Imam Hussein tanti Ali o ye Imam Hassan ye donc o kɔrɔ ninnu ye alul beitu ka don tilan o ni ɲɔgɔn cɛ n'a don sera wallahi karamɔgɔ musow bɛ miliyari de don la mais yanni ka ɲaga fɛnba fofo nɔ na min y'a fofo bɛ ɲaga o de la n'i y'a mɛn karamɔgɔ musow sera ka kura sɔrɔ ka kɛ ala ni karamɔgɔ yɛrɛ sababu alil makam Seydi Cherif Ousmane Malan Haidara wallahi adamadenya jigi ani diɲɛ jigi o de ye karamɔgɔ ye bi wallahi an bɛ dugawu min kɛ karamɔgɔ dɔrɔn si ani kɛnɛya ala k'o di karamɔgɔ ma karamɔgɔ sen dalen don dingɛ min na bi dan t'a la bɔlen kɔ a la an b'an furumuso fana fo ale de fana ye an
tɔndi an bila ale an k'an ba Khadija n'o ye Umu Kumare inshallah madame Sangare an terimuso n'o de ye Bintu Kaɲa Yara ye an b'a fana fo ka silama jama bɛɛ lajɛlen fo inshallah baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo a diyara an ye ka lajɛjɛkulu ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn an karamɔgɔ Sheikh Ayub k'i yɛrɛ fo k'i barikada k'i taama ɲɔgɔnw fo k'u wale ɲuman dɔn i ye nin dɔnni min d'a ma i y'a bɔ dɔnni min na Ala kana ban farikolo min y'a baara kɛ yarabi Ala kana farikolo in jeni lamaga min kɛra ka se yan a wari bɔra yɔrɔ min na Ala kana ta yɔrɔ lankoloya ka nin kɛ walanda sanuman ye diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min y'a fɔ ka fɔ ale de bɛ Fatumata Zahara karamɔgɔ ka sotigiw la ale de garijɛgɛ donna o la n'o ye an ba Fatumata Tarawele an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn a bɛ cɛsiri ni jija minnu kɛ nin ko in na Ala ka kɛ kɛnɛya ani limaniya sɔrɔla ye ni lahara sɔrɔla ye ka an bɛɛ labanko ɲa ni sirifu hɔrɔma ye wa haza assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.